بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتني ياري abla ko jogodi ko gawsa ka kenya yalla tanu bamano ko neti blanc bologoni frontière ganza ha ko neti balam bolofoni ganza la frontière ganza avec a feno de ngini e kan fuza awo ne bala de bologoni no jay avec a feno de ngini avela awo o va faire monde fo ni o fo on va faire comme il faut Kotige gansan. Kotige ganza. Ko kumundo bala. Ko kango tu norol donc la ganza. Ayi. Muna. Kamandi. O bele norol bala. Sege ga fen na fado de bala. Fele bala. Ayi bi feno sura la. E suna babla. Kan kango. Ibi norol donc le dabla. Donc ina fa bala ko. Awo. Kamandi. Norole me dongila. Ayi. Iga business do wala. Iga business do wala. Sigatola. Sigatala. La gouvernement. Aywa d'accord. Ko mati tugu ma ko ganza mati tigala ma ganza. Amuna. Dana de be moko tugu moko ko. Wa ko do de fena bina ni tiga nyokona yi. Suna tiga ti ganza. Tu peux de kodema. Madaila. Akwa kafren tigarila. Awo ntigarila oui madaila kodani awo madaila o fana ko sani ntigarila parce que ntigarila yi fu ete Israël blo ko ni we kelle ne o tigi bulu moko fuye quoi même madaila dum madaila o koro dana be se kana dunana ni jogo falina dana be se kana men ntigarila ko ni o tanyi ni ke ga fuye domble Allahu akbar ayo bismillah awa ala kana ke makati ganna ami matewa bismillah biye tarata octobre kalo kile mugan ani duru samba fla ale ni mugan ani fla tubarikalla ayo ma fo bismillah gafo be le sora le kodi e sora le kuma le no fambinga seneko hukumu konnana metalike intrant agricole ni o seneke mina oluye yera ka fo ministre mi nyashino no ko nyana bolimani o modibo keita le koni kumanywa do koni yamarani esor mako ye kumanywa koni senfa ira ka foko angra ko folo wali ni senega mina ko folo abara koni tablo be ga ke choko mina koni kai noko koni bo ko la ka ko koni fese wasa bela jiden kon be se ka a famia alibi ani esor beto no kon fait avant projet de constitution ali bara hukumu konnana nyefoli kon be ka ke mko wi wasa fanyali be ka si kasro ala chugo mina krenkren ala politique mko nyefoli kon inkera oluwe fogata se société civile mko mani oye faso de tokola ton oye esor ale ka la selido ablandan l'indépendant ale musebe so modena jonade indépendant ale kuma la feminka odi Sénégal jamana nyamko ni oye Macky Sall olu koninka nyona jemi na fo mko forum de Dakar sur la paix ale baraw koni dan kunungo Sénégal ka olu fe no o koni senfe bamanchi kulu keladi hukumu konnana Macky Sall la seli koninga ka ira ka foko Nations Unies mko koninga chede munu konbe blakana farafina metalike bamanchi wale koni keladi la ko olu koni u dan koni ira indépendant aleka la selido alibi ani indépendant beto nous fait kiri kota fanfelana ni Mauritanie ni atoko Mohamed Dani bela jelemba do tata Kureshila ko ale koni kuye vagabond baya be bingani walo uluke ale koni minana ninka a dantugu metalike shikaso koni ola alibi ani indépendant beto nous fait kalata ko hukumu konnana Kolumbe na foma ko sema leka sekatelu koni senfeni oye révision annuelle des listes électorales ayera ka fo ko nyina koni kera mamunu ni olu koni shisera kalata ko o mogo kema wolon flani akunga fe ko nyina koni kera olu ko révision liste électorale konnana alibi ani indépendant betu no fa Ousmane Cherif Madana Aidara ale koni kuna fuldilo ka borla sigi koni senfe ala ira ka foko olu koni te fangashi koni kokoro maduna konga ni fanga mi koni wali nyuma koni nge ko ube o koni deme ali ni fina ira ka fo metalike constitution courant kumi ni abaro koni be sena koni abe malion ka hake ali nuka horoya nuka dame koni ni abe o defa ali ni abe dine o koni fene ka hake o dafa ko olu koni be tuko ako indépendant aleka la selido alibi ani indépendant betu no fait ko janvier kalo kile folo nato
ko kaski don kɔni bɛna kɛ Jaguar 1er janvier 2023 ko Jaguar kɔni bɛna kɛ kaski don ye ziri do tiɲɛ do ayi ma fɛn fɔ mɔgɔw b'u ka sariya ta i b'a fɔ ko ziri o y'a ta depuis a tɛ le b'o fɔ a tɛ bɔ ma a kɔni mɛnna a bɛ o de kama ne y'a fɔ ko ziri do tiɲɛ do depuis denmisɛnnin dɔw tɛ se ka tɔgɔma mais bi olu bɛ moto bolila depuis o wagati a bɛ voilà o de kama ne y'a fɔ ko ziri do tiɲɛ do o de wa ale ko yiran na l'indicateur du renouveau ale ko di indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye conférence sociale sur le travail ni ale baaraw kɔni kuncɛla dɔgɔkun tɛmɛnen ye a yira k'a fɔ yɛlɛmabaw kɔni talen kɔni do a kɔnɔna na min ni o kɔni bɛ lafasalitɔn kɔni ni o ye fiɲɛbɔda caman kɔni di olu ma ni o ye liberté syndicale ye o ye indicateur du renouveau hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa bayangarakaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ olu kɔni ka foro kɔni bɛ ka jeni bamanciwale kɛba mɔgɔw olu kɔni fɛ hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa keɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ keɲɛba ale kɔni mabaw ye laɲini kɔni kɛ min ye DA ye n'o ye directeur d'académie de l'enseignement ye ko ale kɔni ka ta ka bɔ keɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na keɲɛba sifin olu fana kɔni ye u opposé a la k'a yira k'a fɔ ko mabaw kɔni bɛ ka min laɲini ko olu kɔni fɛla tɛ a ye indicateur du renouveau ale ka laseli don le reporter ale kumalen no fɛn min kan o de ye dialogue social Mali kɔnɔna na yira k'a fɔ baaraw kɔni senfɛ ko laɲini ni o ye recommandation ye o 139 o kɔni de laɲinina participant kɔni o fɛ reporter ale ka laseli do hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ Usman Madani Aidara ale ni kunnafonidilaw ka barolasigi kɔni senfɛ ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu kɔni bɛ ko en tant que u kɔni cɛsirilen no fasodenw kɔni ka hakɛ n'u ka hɛrɛw kɔni laɲini na ko olu kɔni ka dɛmɛ kɔni bɛ u ye reporter ale ka laseli do le républicain ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko capital pulal ko mɔgɔw kɔni ka wulikajɔ dɔ kɔni senfɛ n'o ye meeting ye metali kɛ ɲɛmɔgɔya kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko bɛɛ ale ni keleya kɔni ko wasa o kɔni bɛ se ka na ko mɔgɔw kana u ɲagami donsow la ni ka walejugu dɔw kɔni kɛ jamana kɔnɔna na républicain ale ka laseli do hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ Mali ale ka jɛɲɔgɔnya kɔni yɛlɛmani ni o ye ka jɛɲɔgɔnya kuraw ɲinini hukumu kɔnɔna na ko bɛ se ka kɛ sababu ye ni Mali kɔni bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kura kɔni sinsin ni Brésilkaw olu ye républicain hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale fana kumanen bɛ ko metali kɛ janvier kalo kɔni natɔ ko kaski donni kɔni ko a bɛna kɛ Jaguar kɔni ye mɔgɔw olu ma e kɔni a tigi ma Jaguar ne ya ayi a b'i bolo ka ban awɔ parce que e ta an bɛ se k'a fɔ i b'a dɔw yan n'a kɛ Jaguar i ta ye a ka di n ye mais yɛrɛ la kana a banna le soir de Bamako ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ko capital pulal ko ɲɛma ni o ye Abu Soye k'ale kɔni ye kuma minnu fɔ ni o kɔni bɛna ni gɛlɛya kɔni ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ale ni donso olu ma o hukumu kɔnɔna na fasodenw tɔgɔlatɔ ni o ye société civile olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ walasa ni ma kofɔlen a bɛ se ka wele kiiritigilamɔgɔw olu fɛ cogo min na soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Tomiyankaw olu fɛ yen fo ka taa se Bajangara yɛrɛ k'a fɔ olu ka dugu dɔw kɔni bɛ min ye Timisa ye fo ka taa se Mamadaga ale ni Boju ko an bɛ waati min na i ko sisan ko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan ka sabu kɛ u ka sɛnɛfɛnw kɔni setɔ ko olu taara jeni bamanciwale kɛba mɔgɔw fɛ u bɔlen kɔn fɛnɛ ko u ye u ka sow jeni ale ni u bololafɛn minnu kɔni k'u bɛ ko u ye o fɛnɛ minɛ u la ni ka taa ni o ye soir de Bamako ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Minakakaw olu fɛ yen nɔ olu ka kan min bɛ a yira k'a fɔ ko caporal dɔ kɔni bolila ka bɔ kan kɔnɔ ni ka taa ni maramafɛn caman kɔni ye a fɛ soir de Bamako ale ka laseli do hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ kɔni ko a fanga bonyana tesitikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la avion kɔni ko ka wuli ka jɔ kɔni sera ka kɛ sababu kɔni ni ka bamanciwale kɛba mɔgɔw ni ka dankari kɛ u la ale ni u dagayɔrɔ ni o ye u sigiyɔrɔ ka se ka olu caman fɛnɛ kɔni tiɲɛ cogo min na soir de Bamako ale ka laseli do an bɛ saluli kɛ n'ale
ayo tabarakallah na ya solo ni kana ya mbo mine Etienne Nyari abla nan ko bu cugudi ko gawsa Mali aka nyemaw Mali daga wili duwe to woni anga président Chima fanga banka solo kelen ni koma solo anga président Chima fanga ba ni koma solo na solo kelen Alpha écoutez Alpha drone de fanga ba kuleta makala uma bogo amata tungana uma gen election ake ayabla kati dabo ala fosi sa makuma molibo oye kuleta kala kado kasola uma jije fo asara Musa Traoré muye kuleta ke molibo la oye kuleta ke ale fana la kado kasola 100 ans ka kiri chef la ka fo ale ni mugu jole ka kan après Alpha ko ya farama ala Alpha ko anga bla kata miri fo 600 saya sarama ala fana la hara abana atewa abani amali tumani ture mo yekuleta kala ala fana yekuleta ka alela mais ala fana kuleta kala la mais ala memene de ambo fo na bo ale tunna yarama abora mais wuya jago tungal atunna yarama kado pale machima ye depuis 22 mars fo 8 avril atunna ba mago machima ye aberumina wone do foye tiens atunna kabo pale la mama da jigna chogomina atara muna mama don kuleta karaw ya nyinu maye fo domina seda mo gumna ale atete boraka kuma ko ale démissionnaire le 8 avril ata 22 mars fo 8 avril atunendo atima machibolo mo jeta fano ay fo domina ya ye tele la ale ko atete ko sura ni abi fo ndama ko sura si ale ko ni kamina bolo o mamina o bolo awo o mamina amasoma ka ko to seda so ka mine ka do kaso la amasoma ay sura si yake ale tunna donc ale bora mais comme ale tume ale tara tumen a segira kana ale fatura munya kuleta kala ta Amadou Aya sanu munde karalla ibe kana ne wiya domne ka do kasola ale fana san wolo wulanta so woro ke kasola après ko ba kiri ma sega nyaw ko ale kata so ka aya kiri li o kuma ko be chare donc ale fana prokotoro tan adona kasola Amakiri, Ouabla, Abaka Tenila, Abaka Janana. C'est l'homme le plus gradé de l'armée, mais à Atoufoui là. Monikara, il va comme un. Il va comme un. Demsement bien. Demsa ya mina katana ya kati ko président. Voilà c'est vrai. Ay wala c'est ko bo am minute le fly en volo. Ki mine ki garder. Katola, Ouabla katana ya so ka koroshi. Katola le fana nyeto bulu. Yo jana bilala. Kata chokoroa wele aka segefene la kata bora ka bo aka seneyor la kana ka sigi dondo kata le fana che chokum uye be ka che chokum na uya che bazila ale na ka premier tarana e kati o kati kelena kwama e fana ka fanga bana ande fanga di manyama na ila wala ulu fana uya mene ka datugu wala ko mise zari mogo sede o kuma na ubla uyu surveiller pendant 3 mois après ubla u sigilendo mayere nyinu ko des anjone be asimi ka kroji fanga bo chogola de mati fanga la ban chogola de ko do de la ko ni aka kroji parce que ni be kerawo ni mais ni yayi ale fene ko ni sirai olu de kera na le sirai donc ko jago ya fene ya glin to ayre donc c'est ale be yormina ala fana ka kroji mais la kelembe ale sera ka transition ke ka to ayabe fanga la wete jangunde ale umado kasola me utara bogo fo palela ngo be ko soro ale ma do kasola ale faga ba me u ya bogo fo pale kono fo pale kono wallahi atara franda nana ale ko ya faru malaga ya fu ale fana ko nana akon ya faru malaga ya fu mo donc président Chima soro Mali la mo ko soro fona bra Alpha Alpha e wane de atara fubi amakuma Alpha est one de Alpha c'est un cas toi vous quand on va faire un cas s'il faut étudier non Alpha il faut étudier le cas Alpha depuis Alpha est fangabla mo ka fa Alpha de côté au kere ale ka makun yere kere kuma mo be ko yere c'est ça mo ko yere muna atek moi ka 100 ans que fangana rebellion makala coup d'état makala fangata kabla mais ale mun ke machine mo gede parce que ale fana neta fo somalo me soni fene akake gune parce que domina yana le kata pale ale fanga damane direct pale la
yanna ka do palais denmisɛn 400 ni tan a taar'u ta Mali bɛɛ la donc kelen ka nana ka palais dayɛlɛ u ka don yɔrɔ ja palais la voilà o de ale imam donc hali soma tɛ ale somina non mais ale ye palais ɲama de fifa o ale ye ɲama de fifa ni denmisɛn ninnu o de y'a to a y'a ka san 10 kɛ ka taa bon maintenant n bɛna mun fɔ ye peut-être fo Assimi de y'a kɛ depuis palais jɔra fo bi ka président to président ya la k'a sɔrɔ a sigilen do palais den ka wale palais kɔnɔ a ma kɛ fɔlɔ ne de fɔ ye président Denkudi palais kɔnɔ président Denkudi kɛra Musa ye den wolo k'a sɔrɔ a bɛ duguma k'a to président la ATT ye den wolo k'a sɔrɔ ale bɛ duguma a ma kɛ président ye Alpha ye den wolo k'a sɔrɔ a bɛ duguma a ma kɛ président ye IBK ye den wolo k'a sɔrɔ a ma kɛ président ye ne bɛ k'i ka kuma de sɔnja ne bɛ fɛ ka min fɔ madame k'i to président la Kuluba ka den wolo Kuluba o den ka wolo Kuluba kɔnɔ ne ma deli an m'a ye fɔlɔ fo n'a kɛra Assimi tile la o fana n b'a fɛ k'o fɔ ye Assimi donc nin fana n'i ye kɔrɔsi da an ye mun kɔrɔsi donc an b'a fɔ mɔgɔw ye voilà a ma deli k'a kɛ ma deli k'a ye voilà donc i ni ce ni baraji n de bi ta ye merci donc Kambɛ